se k'i ka munna sɔrɔ wa man ta ye denmisɛnnin ninnu kɔ n daga wuli fana sa ne ka munna tɛ ta ya minnu bɛ gabu kɔnɔ ta munna ta awɔ n y'a mɛn n t'o la n daga wuli hakɛ to yan tan ne n daga wuli kamanagan dɔ de bɛ ne da la min ɲɛfɔ man di o dun ye mun kamanagan ye ne ko e tɛ so ma fari yɔrɔ dɔ dugu in kɔnɔ yan ne daga wuli e mɛn n'i yɛrɛ kan dɛ e ma zan ko mɛn kabi e nana e ma zan ko mɛn fɔlɔ ayi o bɛ dugu in kɔnɔ yan a b'an dafe buguda in nɔ n daga wuli warasogo ja y'a kalama ye o ye tiɲɛ n'i tilali ka ciw la i tɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa yen yira n na ko ci wa n bɛ taa daga jigi sisan n y'a mɛn o bɛ diya n ye o kuma kunu ne ka ci ma f'i ye yan ci e dɔgɔnin ma ne ka ci f'i ye ayi a ma ci foyi fɔ ne ye o kuma e kun ye ci dɔ de fɔ ne dɔgɔnin ya ne ko n k'a ka t'i wele ka na de o y'a sɔrɔ ɲɛnafinba de tun bɛ nin a ma fɛn fɔ ne ye n'o tɛ i yɛrɛ ɲɛnafinba de kun bɛ ne na yɔrɔ fo ka jagoya farigan bila ne la a bɛ kɛ cogo di ne ko e banintinin yo mun ne b'a la ne banintinin jumɛn kelen ta bayi ni muso kura sa a ye mun k'i la i hakili b'a la kɔnɔ ko layidu tun tɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ e m'a fɔ ko ne ka taa kɔnɔ minɛ e la du kɔnɔ yen nɔ ne de tagara e nɔfɛ ka taa sɔrɔ e tɛ yen bayini in ye sɛgɛsɛgɛli da ne kan n'a tɛ ɲininka n nogow bɛ ɲininka aw ma kɛlɛ kɔnɔ ka kɛlɛ a fɔ astafurulayi kɛlɛ bɛ den ni bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ de ayi tiɲɛ yɛrɛ la kɛlɛ kɔni tɛ den n'a bangebaga ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bonya ni karama kɔ nka ne ka ɲininkali kun ne ko a bɛ nin kɛnɛ dɔrɔn de la wa yalima a bɛ tantɔ yɛrɛ de du kɔnɔna na tan nin y'a kɛcogo de ye tan tu bayini to yen kana bayini ka kow jate nin y'a cogoya yɛrɛ de ye tan n bɛ min f'i ɲɛna n'i taara siɲɛ wɛrɛ n'a y'i sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa kun ye min ye i siɲɛ ko fɔ a ye i bɛ taa sɔrɔ e y'i munumunu a ye de an tile ban ye sabali e tɔ bɛ ne to yɔrɔ dɔn ko wa ne ko k'aw ka taa kala cɛ kun nin ye aw mɔgɔ saba kala tɛ nɔ de n bɛ min f'i ɲɛna tɛmɛ i ka taa tɔw ɲini ka na n ma dɔn sɔgɔmada n'a ma taa munna aw tun bɛ mun na yan jɔn ko k'aw kana taa a fugaridenya tɛ kolokolo yan dɛ n'a kun wulila ka sɔrɔ anw b'a kɛ tan tɔ aw tun bɛ balo ma dɔn a sɔli kɔni ka dɔ ye taa tɔw nɔfɛ ka na wula na ne yɛrɛ bɛ da ko an bɛ taa kungo kɔnɔ k'a taara den ninnu i ɲɛ bɔ n na ko batɛrɛdenw ka taa kɛlɛ cɛ bulu tɛ kɛ ɲɛnɛmɛ bɛ kungo kɔnɔ ye u bɛɛ b'a dɔn samiyɛdonda kɔni maa cɛsiri kuma di n'i ma se ka min kɛ samiyɛdonda kɔnɔ badenw bɛ taa k'i to ko bila man di dumuni ɲɛga ye suguro y'a ta in daminɛ dɛ
Watarana de koy. Wallahi ali tigite mamina. O tini yela suke. Sura bi yele ko bajundan. Ale diginya ka jugu se sura la. Ha? Karama din reke e kumbe damere la. O shita bashi abeta de ata taro fo maye. Ita ta kun don. Wai sa. Sunje. Imna faga njetige anyi yo kulenge manire. Akan yere ne bita so ay blava ensa. Mo be nye mola. Ya fama sa. Ya fama. Ha fidu kumbe ka pampa. Mblaga libolo bay. E waro kunete sega dime goro. Ngore bege blan ko sugo nuna. Ya fama. Na. Niga kono ya. Na. Ay. Allah. Sunja cekaisa. Ibna ndine manegata. Metogodi. Ha? Imarinya na? Oh. Kanke ko masamso dosisa. Ninjara nyisa. Ai. Ni. Nere roke. Ah. Ndablasa. Okumanchega jugunia. Ai. Tude. Kabi enindu. Menye be masa musulama dilanya ko. Sunje ko ni. Refane ndiga masakeriyo. Ibiga nyinodiko. Yalo. Sunjere. Ibaro. Eko kadne kojugu. Wai kanu memene yoro. Ala kilendoro ne bado. Note. Udungula ni tara wadugono. Bayni min kenena. Bayni ne gento go sugudola. Hali mogoti ga wulu gento antogola. Tu. Nam. Ni be cheka kula. Bibi songa fembe ku. Wa ebi son fembe kakila. Wa halo chugula. Na soro la kone ni mi sega kila fly. Ne ma kila. Ne mi kilim bla kata o fi ka kilim to ngasu. Ikalesa. Sevela. Wale yere ko gadnesa. Ala dashili nunu. Ngolu yara de bene to jara vila. Ejija. Mbado yi laydu chamantangi. Laydu tangi. Ika laydu kura yin tukuni. Iti sigi chewere funde ne sunje kelente. Sunje bene faga ndu suka siesa. Chukudi. Ere kane lagas. Nebe fetu gumna eto doa. Ha? Memi fiena. Sisan kamalen baw ne lamu yekui. Nu nen do fen la. Wallahi nu ma fara utu yere soro. Nene tado kana jorola. Sunje kungolo te chewo che kandala. Ne masun yere o kuma e kun tarami sabar ed magane yin ga ba foko ika mo marata le ne ne tagoy bayini ko na mena kaw kono ko nay mo sor ka bo kayatige sabar bayini ma fokale mene kayatige de sabar rego ki bene kayatige ne tada bayini ko na mena ke kono ka bi kayat ni segilan kuma yo war flaba di danga di atige ni ko ne baga ma de bayini ne ko ka bi kayatige fu kula kuma na kan
Nigga, sorry. Sorry, nigga. Oh, sorry. Sorry, nigga. Nigga, uli ka bonga. Nigga. Uli ka bonga, nigga. Nigga. Uli. Sorry. Mungera. Ngo bayini ne yene ci. Ko ne kana jomna wele. Ne kelen ko ci kan fale. Ale yi keneka. Amakate refuye. Anana ko bayini ba gane wele. Ko bayini ko nale ne kono ga se kale be ne kaya tige. No ngo bayini mani nende. Ale yere le nene. Sabale de nani. Ai ndabla sa. Ha? After ko shini machine ngena manga mo ko banu nye joro de anyo. Ha? Yale mo bana to ni kere na ko aw ci ka dugla ta dunyo. Oti sabale mo. Ngata tudi. Ana ngata tudi. Ko ka ta to nyuma. Bayini ko ni mo mata furo la ka ta to sora kono. Sabale. Ikma to ko mai ne. Ima isa bari wati nene. Ko ni mo mata furo no ko te to shi ara kono. Iki ramara. Bayini ya. Ni ko ntaro. Ata ko ngala. Bayini yo ya. Iti ka ta furo ngala. Ko bayini ne bi kan ko ka ta furo la. Ne iko gen nan fi. Yo. Ngon mi ta ko nya wele. Ai ka. Anga tare. To mate mo. Tuguni na yɛrɛ fɛn bɛɛ fililen don. Nka ne taara hali ni ma se ka nin da in labɛn. Ni ye jiginɛ kɔnɔna ye wa? Aw bɛ ko di yan? Ni yɛrɛ bɛ se ka lakali. Maro ni mɔna kisɛ bilen da ye. Ka kɛ ni ne tɛ du in kɔnɔ yan, k'a kɛ komi mɔgɔ yɛrɛ tɛ ka dun balo du in kɔnɔ. Jiginɛ kɔnɔ nɔgɔ cogo lajɛ. Ɲinɛ tɛ yen de. Naamu. Ne ko ɲinɛ o, e tɛ se ka mɔgɔ laminɛ dakuruɲɛ kelen mun na? Ni mɔgɔ y'e wele, ɲani ɲɛcɛ e b'i sigi fo ne k'e wele siɲɛ 2 mun na? Ɲinɛ. O kuma na o. E kun tɛ yan? Ne kun bɛ yan. E bɛ jumɛn de kelen pe la du in kɔnɔ yan kabini ne taara de? Oye, kulonkɛ. Ɲinɛ hali ni ne tɛ yan e tɛ se ka ne kɔ labɛn. Kulonkɛ. Jiginɛ kɔnɔ lajɛ. E b'a fɔ ko mɔgɔ tile kelen tɛ nin so in kɔnɔ yan. E tɛ se ka nin labɛn i yɛrɛ hali n'a ma f'i ye. Ne ka kuma i tɛ se ka kuma fɛ yan. Tɛmɛ ka taa fura ta ka na labɛn. Ɔhɔ, i ba wele ka na. A wele k'a ka na sigilen filɛ gabuguda la. Nin tɛ mɔgɔ kelen ka baara ye dɛ. Nin y'an bɛɛ de ta ye. Ɲinɛ! K'i k'i ba wele ka na. Awɔ, n y'a mɛn, n bɛna a wele.
kamar da riya ani ya amena idan kan din ngoma sabi na mfu karamgori bani flene na kligandiri direka kati tekki kata noro din sendola aka mana gambina ditarom be jien yororo dori yoro yirana ini seri maya ini njiri ini nakuri ini manyama ini jigilam tiara ini kadi ini kefana gamfu aka tubungo iko saka mone ningu ka fini lu aka foka fini ningu ka joli aka foka joli foka nimisa ay ke wale jugu mun ke takane segere ni sera ko kenyi karamako di son sanu chamana Hey. Kuna tukule kule kala. Yesu ya bonga bora. Ni nyo yere go buba wuli ni nyola musoje ke ga ne bele nasu ha ne ko nasu nyete jigine ko na nasu awon ye bala kan yi bai joro la ka di salayama ire bolule nye wulde biya ninu naji minu naji ni fengolo ninu naji jigine fe ko na nyo bla yoro nasu manga de se ko la besa ka baba bolule tuya ninu bebe bisigi kanya ni no ngoni ni yere te ni te dogo na bulu no ni ja ni ha ka baba tuya ni ko ni baba ka du ko ne ha nasu neni ni yoran doliche ali ka kuma do o be se ka chogo me ngobe ka gabe de maya ni te ga kenan tukuni koyi ko jume aka ko am tun sin chuna so in kono ya ne bora ko be boluka ne ti tobli ke ne ti ko nya dala ne be mi fina kana to sina kele ya ki nyet la datu kiki bambarama ko yam so na baka ko yam so yala iyera bi sigiro la awte nyoko ni sira nana sisan e bina ko in be famia lu ra teni kula mi be du kono ya ne be du tabulu don kala manga to chugo ya sila cheli ka du kono fendo la nyewolo le nyama ne ko ba ke ga koro ne mo ko kura nana kana du kono nana ne ko so ko be tara ka dami e bi je kala je o kayoro di ita do manase I jini yoro mi ofi naso I baro cho ni baba balo lendu ni fleke ni teke duko ni naji ni si ye so kono ya na fara ko baba tiam ni ne tia ere kanga ye ya o la o le na je bu baba fe ni manga ke ki balo lento de anga ni ko yito ni ko ke bola ni kalama amna ngi ekele ka farani ka anga ko yito ka farani ka ne kele ko ngera ni mo mi farale ni tabi ko ke bo kele ko yi ne te ka farika ko inis nam so chela kele de ne be ka farika ni du kan ka bara to mi ne be ka farika ni ako kele ke ne na soro yo sira de bla ne bo finya wa jari cheyo ne bo fai ama je cheyo ne bo fai para awo na ere na bige amba kuma la ski na o be sa ni nya o te ne dado ro ten na de ne se gata awo se gata mi nyo no mbula be ni be se ga ina do ni be na ye John fe ibe du suma soro wa amano ko ina lenga ke sababu ma ne ko ni ma ko ne muso joli ha Kunse tu kon bashi la bashi feiti na akera fama yere akera klifle yere tika yeso ble koni sunje ma kodo kila ai bai iya kila tike sunje ma fush kenina yani ibaro ni wakati la baina
ne bɛ ka to ka taa makan nakɔ de la n bɛ ka taa gankari la o de kɛlen n'u ka n ka wagati bɛɛ ta o ye n senna sumaya ka yɔrɔ la e dun b'a dɔn ni i mɛnna i ma gankari a bɛ garo o kɔni o b'a la ni yɛrɛ ye n bɔtɔla ye dukɛnɛmana de la sisan nɔ dugunikɛ la n bɛ ka segin ka taa tuguni n'o tɛ ne yɛrɛ kun hakili la n ko Sunjɛ kɛn bɛ ka ko dɔ k'i la ne kun taara so fɛ n n'a kulo sama kosɛbɛ ayi ba in o m'o kun bɔ a ma foyi kɛ n na n y'a mɛn n lafiyara a y'aw jija ɲɔgɔn na dɛ an y'a mɛn aw kana to ka kɛlɛ furugu foyi ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ma furugu tɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ i hakili la i ka to ka taa bɔ an na so dɛ n y'a mɛn k'an bɛ bɔ yen n'a mɛn Dagajugu ka bɛ misila yan ɲuman ma deli ka bɛ kɔnɔ ni juguma tɛ k'an mɔkɛw tile kɛ k'an faw tile kɛ fo kana kalifa ne na ni juguma tɛ e ma deli ka ɲuman kɛ ka ɲi wa e tile kɛ ma deli ka ɲuman kɛ k'i sɔrɔ o juguma tɛ wa juguma o de ka di e ni ɲuman ye muso nalen don o b'o la i ye caman kɛ nka sa jigi b'i kan sabu ma deli ka bɔ n jigiyɔrɔ tile kelen ka ye cɛ yira n na hatɛ awɔ Dagajugu don i ma fili fiyewu i ma bana fiyewu nin b'a jira k'a fɔ ko muso na kun a ɲɛnabɔra ne ba i hakili tigɛ i sago sɔrɔ la i bɛ nin minɛ n'i sera so n'i ye fɛn min y'a kɔnɔ i b'a bɔ i b'a kɛ tulu la k'a mun ɲɛda la cɛ bɛ k'i sago ye nka n'i sago sɔrɔla a bɛ k'a yɛrɛ ye Sangre fii o de la ni gira to kala kare ka din kana kale mal ni yoche e biyar ni ne biyar ni na ko mo tanami mala cewar da miye ni cai kale Então isso aí. Vem tudo. Igual. Não tem isso. Como nani. Isso é tá. E gira já. Ela também tem.
Nam, msunge. Kore shi so bi. Ite kawa gue dai. He. Ali bebe. Fem jaba na kawa. Ebe ka jaba re nyinola. Jemi kana kono nyima insanga bima. Kawa gue de ante. Kurate enyana ko janya muma oni nyonje. Ko saka golotollo. Ebe ka nyina minko. Kanu mene ni kora ga ni nyonje. Sanu kuru de do. Wa makari bede. Kana nyinere. Ni de kanu. Ni de adam. Wa mi se ga ti. Ikodi. Otu ka buida. Ite fara ni kuma sugu folma. Horante kuma sugu be fore. Ai, ninte kulenge sa. Nete kulenge sugu nare. Ai, net kata ne na ta chile afala. O masunye nyana pintila. Ni taramble be sungo sunje nyala bire. He. Anga te kata ambla ka. Na, anga ta. Dengurantle. Ibe mfomuna. Dengurantle wakati bete kelesa. Ne bɛ ka jate minɛ tile fila in na i n'a fɔ ne kɛmɛ ka sɛ n'a bo de tobi ka sigi e kɔrɔ. Sɛ n'a bo tɛ dɛ. I ye misi n'a bo de tobi ka sigi kɔrɔ. E ko cogo di? Jisuma dɔ k'i kun jɛ. Bɛn de ka di ne sigi na. Du kɔnɔna na ne bɛn ma diɲɛ fɛn fɛn ɲɛ furuko tɛna ɲɛ. Bɛn de ka di ya. A ka nɔgɔn kojugu. Bɛn de ka di yɔrɔ. I furu saga bɔ n cɛ kun. Ne hakili la mugu don. Ni m'a dɔn ka fɛn ko kolo kari don. Tɛmɛ ka bɔ ne ye ne ka taa fɔlɔ. Ja bɛn ma de ye. Claro. Bismillah tigere kulo misonga jare. Ibo fodoni. Ibe jire wa fi ko ken. Kamu ko suru na ya. An labɛn. K'a fɔ ne ma kangari da e ɲɛna ko n tɛ fɛ k'i sen du in kɔnɔ yan tugun. Bɛn ne de nana n'a ye koyi. Bɛn ne nana n'a ye koyi. E b'a kɛ mun dɔ de bolo wa? Ma kangari da yan e tɛ kuma mɛn yan. N bɛ kuma f'i ye i t'a mɛn. I t'a mɛn yan. Bɛn n'a to yen sa. Ba ɲɛ a to yen sa. I tulo dayɛlɛ ka na mɛn. N'i ye nin ye du in kɔnɔ yan tuguni i nɔfɛ i hakili tɛ mun na bɛ bɔ a la. I tulo bɛ n ka kuma la. N'i bɛ denmisɛnnin mɔgɔlankolon ɲini fakɛɲɛden bakɛɲɛden n'i tɛmɛn'a kan i t'a sɔrɔ. Ci wɛrɛ tɛ mɔgɔ min na jɛɲanja kɔ cɛw nɔfɛ han i ko ko nin ye mɔgɔ ɲɛnama de ya n ka n'i sen y'a sen na tuguni i tulo bɛ n na baasi tɛ a ye n ka tile bɛɛ goya n na. Sugi. Ne mun musala. Ni ade. Ni te sefla. On ma kele meke. Ni to bene ni sunje ni nyoje. Hala.
Nah, ega du. Ega tahu. Nega ponso. Aje. Dunia. Oh, nega ponso to kelembiu. Ata guna. Nere buka aje dulu. Ada. Ibo fo don ni. O fo ipere ibo fo fi kan chamanche. Awo. Sunje ka sinani kale ko. Ekiti buri ko. Ima filigwe. Sunje ka sinani kale ko. O kuma na inyente nawa. Ye ko e fo ko bawo. Oyoba. Yara ne ga da anti kolongoro gochi. Terini oyere. Demura. E mani ka kurunya. Ne be ɲininga o. Ci wɛrɛ tɛ ne na du in kɔnɔ yan ne ka kurun kɔlɔsili tɛ yan. Kɔrɔ tɛ ɲɛna ko ne ma kɔɲɔ bɔ. Ne kɔɲɔ bɔlen ne sera yan. Dengulukɛla fɛ k'ale kunkolo t'a fan dɔ ye. A mana mɛn togo o togo n'a tolila a kasa bɛ bɔ. Mun kɛra? Mun y'i sɔrɔ? Mun kɛra? A dun kɛra cogo di? Ma foyi kala. O tɛ jɛ a bɛ k'a yɛrɛ bɔ. Ma foyi kala. I ma ba in kelen ne ba. Wala ne ma sama. Muso jugu de jugu. Ne ma sama. Ala mun kɛra chafo. A bɛ kɛ caya ma tuma tɛ kala. E b'i ka sokɔnɔ a b'a ka sokɔnɔ mun de b'i sa. Suba muso. Coba ka bɔ ɲɔgɔn sisan. O kun t'aw. I ma ko. Wuli sa i ma ko. Suba ka muso. I ɲɛ bɛ taa nin kan. I hakili k'i ɲɛ tɛ taa nin kan. Walahi i ɲɛ bɛ taa kan yan. Kurang di jumpa pasal. Nadia, n kɛra la ye.
k'i ko dɔ fana a bɛ nin fari da fana sisan an b'o dɔn kɔkɛ kangari de ye musow ye u ye mun de kɛ n'an bɛ dumuni na u tɛ to foyi la ni ne kɔrɔmatigɛli tɛ a kɛra sababu ye k'u fɛ dumunikɛ nege bɔ n na n dɔgɔkun 2 de filɛ nin ye n bɛ dumuni kɛ n kelen na ala n'u ɲɛ siranɲɛ kama kare fa tɛ ninnu na kɔni n'u hakilila ko u ɲɛ tɛ den ka du ɲɔgɔn na walahi u ɲɛ bɛ den kan walima u ka du bila ne y'o fɛ yen ne ye dutigi de wa ni maa min ko k'a ɲɛ tɛ den kan walahi o bɛ du bila ayi o to yen maa ma ko k'a ɲɛ kɔni di den kan yan ka ne to balo la lagare i bɛ du bila i bɛ du bila kɔkɛ o ye musow ye o sunjɛ cɛtɔ dun sunjɛ fana ye mun sunjɛ cɛtɔ tɛ sɔn ne ka baara ma o tora ne m'a wolo o de kama a tɛ sɔn ka ci ma kana kasi lagare kana kasi sa ne ye kasira o mani ne kana kasi ne b'i cɛ kana kasi ne kasira o mani ne ne mana sunjɛ bila baara o baara la a tɛ sɔn k'a kɛ e bɛ se k'a fɔ k'i t'a kalama sunjɛ k'a fɔ k'a cɛ ka baara kɛ sunjɛ bɛ se k'a ban ne ka baara ma cogo di k'a sɔrɔ a baw tɛ k'a lasu lagare e ka to n'i y'a faamu n'i ma den min wolo o man k'i ka baara kɛ ayi o tɛ e y'a wolo su i y'a wolo tile wa sunjɛ bɛ ka baara kɛ hali sunjɛ fa nali ko k'a kɛ ka baara kɛ a ba kɛ sunjɛ k'a fɔ k'a cɛ ka baara kɛ ne dutigi sunjɛ k'a fɔ k'a cɛ ne ka muso ka baara kɛ o bɛ kɛ cogo di kɔkɛ n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn i jɔ i jɔyɔrɔ la i ɲɛna ta ne la ou bien i ka dudenw n tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n b'o dɔn lagare n t'a bolo kɔkɛ n t'a kana ka taa sa muso cɛ ko k'u bɛ ka kɛ du in kɔnɔ yan hali n'a tɛ kɛ e ɲɛna i bɛ caman kalama a la cogo di fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ du in kɔnɔ i kan ka bɔ a kalama a bɛ bɛn ni janfa de la sisan ne ka du kɔnɔ min ka di min ye o b'o kɛ a muso ka jɛ de y'o a muso ka jɛ de y'o ni min kɔni ma taa aw ɲɛna b'a fɛ dɔrɔn a bɛ jɛ siri o kama o tɛ ka kɛ ni maa min ma taa aw ɲɛna b'a fɛ a bɛ jɛ de siri o kama a ta ma ne kɛ ne ka du ye sa a muso jɛ Jiba i yɛrɛ ka kuma ye ne tɛ ka taafan kelen ni nafa kelen foyi de faamuya la kuma kun ye min ye i t'o fɔ an ye muso jɛ a bɛ ka janfa ni kɔlɔnjuru min se denkura kama n'a hakilila ko denkura bɛna bɛn a kɔrɔ a de bɛ bɛn a kɔrɔ o tɛ kɛ ne ɲɛna abada denkura kama cogo di a bɛ ka janfa min sigi denkura kama k'a kɛ a ɲɛ tɛ fɛ ka da denkura kan ne ka du kɔnɔ yan denkura sɔmɛfɛ bo de ni maa min ko k'i ɲɛ de d'a kan i bɛ du bila walahi ne yiriba kale m'o kan yiriba muso ma foyi k'a la a tɛ fɛ k'a y'a ɲɛna yɛrɛ o tɛ yan yiriba ne kun ye jɔyɔrɔba ye dɛ fɛn min ne kun ye bila minɛn min kɔnɔ e yɛrɛ bɛ ɲi kanu i bɔ o minɛn kɔnɔ denkura k'a fɔ k'anw ɲɛ tana y'ale ye k'anw tɛ fɛ ka denkura y'anw ɲɛ la denkura ni anw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sigi la a b'a ka cɛlasigi la an fɛnɛ b'an ta la a t'o dɔn dɛ n'a b'o dɔn
Abe ka bali ko caman na ya a tɛ sɔn k'o kɛ. An bɛ denkura bali mun de la sigila yan ko denkura de tɛ fɛ k'anw bali fɛn dɔ la. Munna b'a fɔ ko denkura tɛ dumuni a tɛ dumuni kɛ denkura fɛ munna. Jigiba ne bɛ min f'i ɲɛna i bɔ muso kan. An muso kun ka ca nin du kɔnɔ sani i ka kɔɲɔmuso na dɛ. An tun ka caya kabini k'anw fara ɲɔgɔn kan nin du in kɔnɔ yan an ma deli k'o ko sugu kɛ. An tun n'o daminɛ e ta la dɛ. Ja nin de ye Nasu bila kun ye ka taa so k'o bɛna taa bɔ so. Jigiba e de bɛ kɔsen bila ɲɛsen ɲɛ o kɛlɛ bɛ ban. O kɛlɛ tɛ ban koyi. Mais ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna Nasu de y'i muso fɔlɔ ye. Cɛ muso fɔlɔ de y'a ba ye wa i bɛ k'a balimamuso ye. Ne m'i ta in dɔn fɛ e bɛ k'o gɛn i ka nalen kura ye. Jigiba n'a fɔra ko k'e tiɲɛ yira bi Nasu de denw bɛ yira. Kabini i ka kɔɲɔmuso nana an m'a kɔnɔma ye fɔlɔ dɛ. Kɔɲɔmuso nalen kura tɔw bɛ fɔnɔ ni banamisɛnnin min kɛ an b'i ta nin y'o la fɔlɔ dɛ. Kɔɲɔmuso nabali e yɛrɛ cɛ siri b'o kɛlɛ la. Awɔ cɛ siri m'a la dɛ. I t'i ɲɛ yɛlɛ wa Jigiba? I t'i ɲɛ yɛlɛ dutigiya tɛ kɛ tan. I bɛ fili la dɛ musobakɔrɔ bɛ tafe siri ka taa numan bolo min fɛ. N'a ko k'a b'i lafili i tɛ bɔ a kɔlɔn kɔnɔ fo k'i sa dɛ. Jigiba i ɲɛ yɛlɛ. Kɛlɛ kɛ n'i yɛrɛ ka kɛlɛkɛla ye. N'i ye kɛlɛ kɛ n'i musobakɔrɔ ka kɛlɛkɛla ye Jigiba i b'a fiyɛ i tɛ fofoya la du in sigi la yan. Musojɛ ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. N'a ko k'a ɲɛ ti da denkura ka yan. Dɔ de bɛ du bila. Ne y'o fɔ wa ne tɛ b'o kan. Ne tɛ b'o kan dɛ. Maa si tɛ se ka ne bali ne diyaɲɛ ko la. An k'i bali a la koyi. N'an tun bɛ se k'i bali a tun tɛ furu ka don nin du in kɔnɔ yan. Mais n'ale nana anw sɔrɔ yan kɔrɔ ye kɔrɔ de a b'a minɛ anw ka dabada ma. A tɛ se ka na muso bangana cogo anw da la k'anw tɛ se k'anw filifili dɛ. Ale tɛ muso ye ka tɛmɛ an kan koyi. Fu yɛrɛ de bɛ ka fɔ ale ɲɛna sinon anw ka di aw ye ka tɛmɛ ale kan. Musojɛ kabi denkura nana a ka tɔɔrɔ ma se maa si ma. A di tɛ fɛ k'a ɲɛ da denkura kan. Denkura ka tɔɔrɔ ma se maa si ma yan. Ala Jigiba fɛn muso muru ye tigɛ tigɛ. Ne ko nin bɛ ka mun kɛ ye k'anw tɛ se ka min k'i ye. Nin ma n'a sɔrɔ anw bɛ koliji bɔ wa? A ma n'a sɔrɔ i ka to bɛ sigi a sigi cogo la. Ni yɛrɛ mɔgɔ muso min tɛ se ji ta la ji kalan daga a tɛ sigi ni nin bɛ gala don mɔgɔ si tɛ ko ji kalan na. Ayi. Hali o don ko faji da fɛ e ma fɔ ko den ka ji bɔ kɔlɔn na ka taa di ma hali muso tɛ se ka wuli ka ji sigi ka bila ɲɛgɛn na. A man kɛnɛ n'a man kɛnɛ a bɛ baara kɛ cogo di? Maa min lafiyalen tɛ e ko k'o ka wuli ka ji bɔ a bɛ ji bɔ cogo di? Musojɛ a man kɛnɛ. Ne ko Jigibaw anw tɔw y'an ka maɲumako bananinw kɛ an tun tɛ wuli ka kɛ yan. Ayi a ta na denkura ta tɛ kelen denkura yagɔrɔ de bananen yagɔrɔ si tɛ sɔn o bɛ ji bɔ cogo di? Yen yɔrɔ tɛ sɔn. Jigiba yen yɔrɔ tɛ sɔn. Jigiba ye muso in yɛrɛ y'a ka kɔnɔ laban min ta a y'a bɛɛ kɛ bana la hali a bolo ma bɔ ga la o kɛra wa? O farikolo ka ɲi kojugu. A yarɔ ni e ma farikolo kolontigi de ta k'o sigi an da la wa a bɛ ɲa nin du in kɔnɔ yan b'o fi. Denkura kɔni an ɲɛ bɛ d'a kan yan dɛ ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔ kɔni an ɲɛ bɛ d'a kan yan n t'a labila maa si ye du kɔnɔ yan n t'a labila maa si ye. Mori sengena ko gen kere ikra aw ko ni ne to yasa imu ha an ko sofur kuna wani me ta bokan aba ke ki bi o ka pise mo ko se mo na su ne to yo na su te horo nje wate kere ni bugandi mi wai wa gele flega gen atina bli abada yame atina bli ko kana so kana atina mo ise mbe baka fufu
Ha? Wai! O yɔrɔ bɛ k'i dimi wa? O muso in, i ni muso tɛ hɔrɔn ya. Kaba nana du in kɔnɔ, n ma lafiya in kɛ. Ha? A filɛ k'i kɛ sababu ye ka i lase kungo mɔni. E ma d'i to yen na? Sen ninnu bɛɛ bɛ ka funufunu dɔɔnin. I jɔ, n bɛ t'o bɔ ka na. Ni mun bɔ? O ye de ma kɛ ne la. Sɛgɛ ci ka t'aw la. Allah. Taga bana. Na. I ɲɔgɔn tɛ koyi. Sigi la ta fɔlɔ ka n'i sigi. Nin du kɔnɔna in kɛ, b'a ci ka kɛ tonbo ye. A bɛ to ne ka dabada de ma. Ni mɔgɔ min ma sɔn o ma, yɔrɔ min ka di i bɛ taa. I bɔra i bɛ se ka kow la. O fa ta to fa bɛ yɛrɛ yɛrɛ. I ye mɛn ne la de. Kɔlɔkɔlɔla de. Ne kun jɔlen don ka da la k'aw lajɛ wala. A t'o dɔn ka kɛ ta dɔ kɛ. N'u ma taa n ka dabada ma. Leba. Kaba. Kura kadi koni. Nini me bala? Hali lemneli. Jo. Bebe yan bila kelen-kelen. A banna dɛ. O de don. Ka na dɔrɔn k'an ka ɲamanɲamanw bɛɛ furan ka bɔ yen. Hali sa a ma jɛ n b'a tɔ furan k'a jɛ pasi. Walahi a ma jɛ koyi. N'a sun ye tagali min kɛ kana sɔn jiw na a ka don ya Kana. N y'o de fɔ kɔkɛ ye. Ni Nasu nana yan bilen ne bɛ taa. A banna. O de don. A b'e fɛ cogo min na tan. A tɛna sɔn Nasu ka na fiyewu. Ayi kɛcogo foyi t'o la. An kana. I n daga wuli. Ne yɛrɛ bɛ n'i ka daluya nin dɔ di ne ma. Ni nin bɛɛ la. Kamanagan bɛ ne na bi. Kamanagan min bɛ ne la. Ne tɛ a fɔ yɔrɔ tɛ n bolo. Walahi. N tulo b'i la. Ne kamanagan don bi dɛ. Ko mana mɛn jugu la cogo o cogo. Don dɔ a bɛ bɔ bɛ k'a kalama. O ye tiɲɛ ye. I na. Ne jarabilen don sunjɛ la dɛ. E b'a dɔn ne ka foyi tɛ dogo e la so in kɔnɔ. E t'i ka foyi de dogo ne la. Fiyewu. A man kan ne ka n kanko kelen dogo e la. O kɔni man kan. Ko mana mɛn cogo cogo. Don dɔ la tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan. O de la n y'a f'i ɲɛna. I kana mɛn cogo wɛrɛ la min tɛ ne ta in ye. A diyara n ye kosɛbɛ. Ne jarabilen don sunjɛ la dɛ. N y'a ɲini sira sugu bɛɛ fɛ. O si ma ɲɛ n bolo. An ka ɲɔgɔn ye laban yɛrɛ la. A ye kuma fɔ n ye. O yɛrɛ n jigila tɔ bɛ misɛya. K'a ta o don na. K'a bila bi la. Ne ma se ka lafiya. N tɔ ye ko kelen de. N bɛ fɛ ka min kɛ. Nka san'o cɛ. N bɛ hakilina ɲini k'a dɔn fɔlɔ. N'o kɛra hakilina ɲuman ye. O don. Nka n'o ma kɛ hakilina ɲuman ye. Ne kan ka min kɛ ne b'o kɛ. Denkura. Naamu. I b'a dɔn Sunjɛ filɛ nin ye, Sunjɛ ye denmisɛnnin kunkolo gɛlɛnba ye. Walasa i ka Sunjɛ bila sira tilennen kan. Nɛgɛnɛgɛnni ninnu tɛ koyi. I bɛ juguya kisɛ bilen de ta ka sɛgɛrɛ. I Denkura.
n'o kɛra sababu ye k'a ɲanen bɛ tiɲɛ dun. Ayi Dana o t'a tiɲɛ o b'a ɲɛ de yɛlɛ ka sira yira a la kosɛbɛ. O dun ye sira jumɛn ye? I ka sanu min dogolen b'i bolo so kɔnɔ i b'a f'i cɛ ye ko Sunjɛ y'a suɲɛ. I kɔni bɔra a tɛna gansanman bila a bɛna bugɔ n'a wulila a bugɔli la waati min na e b'i sen don waati de. Awɔ i b'a k'i n'a fɔ k'a hinɛ de y'i minɛ i bɛna bɔ fagɛ bolo n'i y'a bɔ fagɛ bolo o kɔfɛ a mana falen mun na i bɛna ɲɛfɔ ɲɛna na. Sunjɛ bɛ yeli kɛ fo k'a ɲa Sunjɛ bɛ kungilenna dɔ waati de la. I ka nin kuma ye nin hakilina ɲuman ba de. I b'a dɔn sisan denmisɛnnin ninnu filɛ nin u tɛ yeli kɛ n'u ma bugɔ. Awɔ. O la nin y'a bugɔ bere dɔ ye. Baasi tɛ. Ni kɔkɛ b'a bugɔ a bugɔli kana farinya dɛ. Ayiwa. U bɛ jiginna kojugu. N tɛ se ka kuma o la dɛ n'i bɛ se k'a furakɛ kɔfɛ i n'o kɛ n bɛ na fɔlɔ. I ka nin hakilina ninnu diyara n ye na an b'a kɛ ten o la. Nin hakilina ɲuman ye. An b'a ko Basti. Si. Ma tarami. Atatala ma sare lari. Aya ma foi fone. Ataru fe ka bita boy. Abe se gana dodume. Wa. Foni tari fo ga yin ga ola de. Ne ba yin ga. Ba ma so nga foi fone. Haya. Na ale ma so nga fa fi. Ne kon mana fe on fa fi. Abe galo. Sa ulanta ra be se yi watin na. Ayiwa basi tɛ mɛna wata muso juguni de e ye o ye e de bi k'i ba juguni ɲininkali kɛ sa sabula i t'a ta yɔrɔ dɔn ta yɔrɔ foyi ti t'a la o jo b'aw la i bɛ dɔɔnin kɛ nin na Kita duki babu ko badimesira mi gadi mi obo ke duko asakoya wallahi o takaya o tikiya fiyo kan bololeto o takaya ko de toro wallahi ni mama ko kan yeti da de hura kaya ibi dubla wallahi hey ba ko ne ya iba tabi ma ta kila nyoji ja jigi nyoba ka jigi adaba ka ta nyoba ka to feri iya da ba dole ci sabari ne ci sabari awo su yebe mi ne bola ko ara terga sigile no mangoro ko ya ga ta wele ko kuna so mi ta galaga de kar ka bola sisa ka al sika duke ba fu ko batimeshira wallahi kane bololo to take o take de aba tele ta dabada de kiriya ko gadi kira ce bisa kan gino mara mun kuma bi ni mo kamana ga de ba do hakili la be di nyaka ita do bi fon fon o de kamanya ni mun ne bi
Ji. Naam. I b'a dɔn ne bɛ fɛ ka n yɛrɛ faga de. Ka mun kɛ? N bɛ fɛ ka n yɛrɛ faga de. Ɲɛ tɛ mangoro sun in na. T'i kunkolo kɛ k'a ci i bɛ sa sisan. K'i yɛrɛ faga mun yɛrɛ faga ko kɛra? Ha? Fɛn jumɛn de bɛ yen nɔ ko min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ mɔgɔ dɔ la? Mun de b'i la? Nka a dɔn ka fɔ kow tɛ kelen ye. N'a fɔra e ɲɛna bi ne b'an ka so a bɛ i n'a fɔ ne bɛ tunga de la. O cogo di? Ne b'an ka dugu a bɛ i n'a fɔ ne bɛ tunga de la. Sabula an ka yɔrɔ koronin ninnu ne bolo kosɛbɛ. O na ma taara dugu la dɛ. Ma taa yɔrɔ si. E dɔgɔninw kɔrɔ tɛ yen. U bɛɛ bɛ yen. Mun dun kɛra? I sin kɔ la kɛ o ka fisa ni kɔ la kɛ. I tɛ nin ɲɛfɔ wa? I yɛrɛ bɛna ne faga ni dusukasi ye k'a sɔrɔ ma kuma min mɛn fɔlɔ yɛrɛ. Basi tɛ. N ci. Yɔrɔ ne banicinin nana an fɛ yan ma mɛn kosɛbɛ. Ne banicinin. Baden kura wa? Kosɛbɛ. O dun ye mun k'i la tuguni? Baden kura de ɲɛbɔlen ninnu nɔfɛ. Ko cogo di? Jarabi o la a jaw de la u b'a fɔ ko ni mugu masa ko bɛ juru bi e jani fana bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a fɔ yɔrɔ tɛ n bolo wa a tɛ si la nka nin kuma fɔ bɔnda kɔnɔ hali siɲɛ kelen i ma dɔn nin ko in fana ye baara ye nka n bɛ nin kun i n'a fɔ nin ye min da kɔnɔ cogo min ni kuma tɛ se ka woyo koyi. Sunjɛ, i bɛ ka min fɔ e b'a dɔn ma i b'a kɔlɔlɔ dɔn. Ayi, a fɔra ɲɛna ko fa bɛ ka don i la n t'a mɛn kuma in na sisan kosɛbɛ. I t'a fɔ k'i ɲɛbɔ n bɛ Badenkura fɛ ko Badenkura ɲɛbɔlen don i fɛ. Ayi dɛ, min kalen n bɔkolo la min kalen danbe ani hɔrɔnya la ci. Badenkura y'a ɲini ka bin ne kan siɲɛ 2. Sunjɛ ka bin e kan kosɛbɛ. Kelen kɛra an ka ɲɛgɛn kɔnɔ, kelen kɛra a yɛrɛ ka so. A donni n'a dan kama, yɛrɛ dɔn ani danbe kama n ye n yɛrɛ minɛ kosɛbɛ wa a ka laɲini si ma se ka sabati. O ɲɛna kosɛbɛ nka halisa a ma ban sabula an balakaw u bɛ se ko caman na. Sunjɛ baara de b'i bolo ta ko daminɛ e ta tɛ yɛrɛ faga kun bɔ dɛ e kan ka si la tuguni. Sunjɛ e bɛ sɔn e fa tulo ka don nin na nka n'a ma ba kɛlen mu fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ. N ci a ka di ne ye ka ne dɛmɛ kosɛbɛ sabula teriya de dabɔra o kama. Ne ɲɛ tɛ maa si la ne bɛ se ka kuma in fɔ maa min ye ko min bɛ se ka n jigi tugu ni e tɛ sabula ne dan b'a la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nin de fɔ e n ci. Sunjɛ an filɛ waati min na n tɛ se ka kumakan jɔnjɔn f'i ɲɛna nka n bɛna ladilikan dɔw d'i ma i k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la kosɛbɛ. Fɛn min ye Badenkura ye a bololafɛn a bololaji i tanga la kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko kɔngɔ b'i fa ka n'a dun dɛ wa a ka fiɲɛ ye ka to yen sabula musow donko ka ca. Sabali. Kon bashi tɛ. Baasi foyi tɛ. Ne ko Sunjɛ don. Sunjɛ a bɛ yan fɛ ka taa wele ka na dɛ. Ayi
muso ma ne kun mago bɛ e yɛrɛ de la. Bayini o ka di. Awɔ a ka di. Ne ko diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la fɛn jumɛn de ka di e ye yɛrɛ de. Bayini o ye nafolo de. O tuma la sa i kɛra fɛn ye. Ne? Awɔ. O bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ. Yɔrɔ bɛ diya ye nka a ti ɲa kɛ min y'i bila ci dɔ la n'i sera k'o k'a kɛcogo la i bɛ kɛ fɛn ye kosɛbɛ. Ni ci kɔni ne don ne ka teli n'o fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. A fɔ dɔrɔn k'a kɛ. I b'a dɔn ci min don wa? Awɔ. Taa fɔ aw fakɛ ɲɛna ko Sunjɛ ye denkura ka sanu suɲɛ. Bayini ka taa fɔ an fa ye ko Sunjɛ ye sanu suɲɛ. Awɔ. Ne dun ma ye Sunjɛ ye suɲɛni na dɛ. I fana o tuma i ye mun fɔ a ma s'i kɔnɔ dɛ. I ka hamina tɛ ka kɛ fɛn ye. Ayi Bayini ne bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye sa. N'i bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye n y'a f'i ye cogo min na taa kɛ ten a fɔ aw fa ɲɛna dɔrɔn ko Sunjɛ ye denkura ka sanu suɲɛ. Denkura bɛ sanu caman d'i ma. I dan b'a la n'i ye ci fɔ ka ɲa a fɔcogo la n ka sanu bɛ sɔrɔ. Ne delila k'i nɛgɛ wa? Ayi. Ci k'a kɛcogo la dɔrɔn i ka n'i ka sanu minɛ. I kɛra fɛn ye o. Ayiwa Bayini a bile kunna k'a kɛra ka ban. Basi tɛ n b'a dɔn i bɛ n jigi fa nin yɔrɔnin na kosɛbɛ. N y'a faamu. Basi tɛ i kan k'a kɛcogo la dɛ. Awɔ. Sunjɛ ne kɔni ne dan ye n ka nafolo ye. Sunjɛ yɛrɛ ye baara sɔrɔ bi n bɛ taa nkalon tigɛ ka da yɛlɛ. Ayi tɛ se ka kɛ. A kɛra cogo di? Kɔkɛ. Non. N ka sanu maralen bɛ n bolo dilan jukɔrɔ. N taara lajɛ sisan ɲɛ t'a la. I ko mun? E y'a lajɛ ka ɲɛ koyi. A tɛ yen. Taa i ka taga lajɛ. A ti tɛmɛ Ala kan. Buri. Naamu. Ne bɛ fɛ k'i bila ci gɛlɛn dɔ de. O ka di kosɛbɛ. N bɛ fɛ i ka don jigi a kɔrɔ. An ka taa an ka baa fɛ yen. N b'a fɔ a ye ko Sunjɛ ye sanu suɲɛ wa i bɛ n sereya i b'a fɔ a ɲɛna k'i yɛrɛ ɲɛ de ye ka Sunjɛ ye ka sanu suɲɛ wa a y'a dogo yɔrɔ min na i t'o yɔrɔ dɔn i y'a faamuya. N y'a mɛn an bɛ se ka taa nka sabali e bɛ fɛ ka mun diya ne dalen ye. Buguri Dana ne tɛ ka can da ye. Ni nin ko in ɲɛnabɔra n bɛ sanu caman ta ka d'i ma. Wa a ka sokɔnɔ dɔnniba i kɔlɔsi o la kosɛbɛ sabula wusulan t'i ye kuma tɛ ko i k'a kasa sama o yɔrɔnin na i k'a dɔn ko i kɔlɔsi kosɛbɛ dɛ Sunjɛ. Baasi tɛ ne ko Sunjɛ i tɛ yɛlɛmɛ ne fɛ yen. Mun de y'a bila yen? A tɛ yen nɔ. Jɔn bɛ n'o ta so kɔnɔ yan nɔ? O tuma na e kɔfɛ jɔn de bɛ don e ka so? Ne b'o dɔn. I kalo joli fɛn bilalen don a nɔ la. Hali kunna sini n bɔra ka taa lajɛ a bɛ yen. Ayi mun tɔ tun ye ko kelen ye n y'o tigɛ sisan. Ne ka sanu a bɛ labɔ. Ayi o kɔni bɛ labɔ. Kɔkɛ n ka sanu bɛ labɔ dɛ. Sanu tɛ e min bolo e ko i bɛ sanu dɔ di ne ma. E yɛlɛla ne la o de la tantɔ. N bɛ min f'i ye dɔ de ye ne bila nin ko in na a ko n'a ɲɛnabɔra k'a bɛ sanu caman ta ka di ne ma wa n'a ye sanu di ne ma ne bɛ dɔ ta ka d'i ma walima sanu man di e ye dɛ. Sanu ka di ne ye dɛ. Ni sanu ka di ye an ka taa. An bɛ se ka taa. N'an ka taa. Ayi n'an y'o kɛ se ka kɔlɔlɔ wɛrɛ dɛ.
min dama nan flash ma wari ba kala ai ni kile ma shita kana ba shita an ga ke ta fu ko fe ana fere wari ni ka kon fa ke nji nala suna mina kija Suje dole be muna ngra kabi wati me babe ki wel yini ki ka tan sisan komena I denw wele k'u lasigi n ka sanu tɛ tigɛ to nin to a bɛ labɔ dɛ. Anola. An b'a dɔn o la. Allah. Ba. Namu. Ja Sunje fana donna sonni na. I ko mun? N yɛrɛ ɲɛ de ye Sunje ye. A bɛ ka ba denkura ka sanu soye. I ko mun? Sunje. Kosɛbɛ. Buguri tɛ nin ye de. Ba, ne yɛrɛ b'a seriya. Ne yɛrɛ de ɲɛ na sanu bɛ Sunje bolo. A y'a ta ka taa dogo. Ne taara a y'a dogo yɔrɔ min na. Ne ka sanu. Awɔ. nji on ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an bɛ na baasi tɛ a ka kɛ ten ne bɛ segin awɔ n'ala sɔnna sini n bɛ t'i dɛmɛ I janto I yɛrɛ la dɛ. n'ala sɔnna. Ni yɛrɛ taara ka fɔ dansa Bademura. A ye mun ye Sunje la? nka an tɛ nin ko bila tan. Ayi. Kare Fatina wuli Sunje la. Kana do ka denkura ka sanu ta ka taa. I ma nin mɛn? ayi o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ. A yɛrɛ taara min? A Sunje tɔgɔ bɛ min? Ne kun tɛ a natɔ tɛ nin ye. an tɛ ba. A y'a minɛ. Mun kɛra? A y'a minɛ. A y'a minɛ. A nana n'a ye. A y'a minɛ k'a da. Ɲamu. A ɲamu. A b'a minɛ sabali. A y'a minɛ. Sunje ka fɛn kɛ ne na i hakili latigɛ Sunje ma fɛn kɛ ne na nka o jɔ ne ɲininka e ye mun de kɛ tuguni Tu. Ka mun kɛ tuguni fana wa? ne ne m'e ɲininka k'e ye mun kɛ ne bɛna jɔn de ɲininka sisan ko o ye mun kɛ Sunje mun k'i la? Sunje ko in to yen sa ji ne bɛ ni e yɛrɛ de ye n'a fɔra wagati bɛɛ an kun ma aw ni ɲɛba ye taa ni ka segin la yɛlɛ ka jigin la ɲɔgɔn fɛ a bɛ tile fila min bɔ ɲɛba kibaruya tɛ ka dɔn an tɛ kɛ e ni ɲɛba ye ɲɔgɔn fɛ mun de kɛra mun bɛ yen n dun bɛ min f'i ye aw dun ka kanu in ka di fara ɲɔgɔn na ma kɔni Tu. Waati bɛɛ kuma kura de b'i da. ma nkalon tigɛ o Foyi tɛ ne ni ɲɛba cɛ. haya ni ko ten taara ci kunkurunin de la. O de ye tan ni n'a ye sisan. N'o tɛ mun bɛ kɛ ne ni ɲɛba cɛ? Hɔrɔnya ka gɛlɛn koyi. hɔrɔnya ka gɛlɛn dɛ nka cɛw fana sugu ma dɔn koyi N'i kɔni y'a ye k'anw sugu ma dɔ kɔni an y'o bɔ aw yɔrɔ. anw yɔrɔ Kosɛbɛ. o tu ka b'i da ayi o tu aw minnu bɛ san kalo 12 bɛɛ kɛ yɛlɛma la hali n'o si ka juru tɛ aw la aw bɛ se ka kɛ anw ye cogo di o fana ye na kɛ Tu. Kuma la surunya na. Foyi tɛ ne ni ɲɛba cɛ. Sabula ne ye hɔrɔn ye. Ne ye hɔrɔnkan de di ɲɛba ma. Wa hakili latigɛ. n'i ko ten o ye hakililatigɛ nka ji Sabali a ɲininka.
ni mɔgɔ tɛ I b'a ɲininka fɔlɔ. A ɲininka. a bɛna sɔrɔ yan Kudo kamana gambari bilena. Kudo kamana gai la tuno ne ya Aish. Ni zenti odu ya jani ne bine ɲininka o ji yalima o sunjɛ bɛ na ne furu wa to yɛrɛ kɔni i t'a fɔ k'i ta jɔrɔ b'i la ka ɲɛba t'a fɔ ha ne m'a fɛ ɲɛna kabini n ka kuma daminɛ na n k'an ye hɔrɔnw de ye wa anw tɛ kan fila fɔ fiyewu e kɔni b'a dɔn sunjɛ tɛ foyi fali e la ni sunjɛ m'e furu a bɛ jɛn de furu sunjɛ ye maa ye maa min cɛsirilen don kosɛbɛ wa a b'a dalakan bato o ye tiɲɛ ye kɛ ɔ mun dun bɛ k'i bila ka nin fɔ i fɛnɛ m'a ɲini ka ne faamuya o n b'i lamɛn n'i y'a ye ne y'a fɔ sabula nin y'a wagati damadamani ye a bɛ siɲɛ caman bɔ ne bɛna taa sunjɛ nɔfɛ sunjɛ ninnu fɛ sunjɛ ba dɔ bɛ yen kɛ ala o bɛ ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ da ne kan ne ma da a la fewu n'o bɛna sunjɛ somɔgɔw bɛna sɔn ka ne to ne ka don sunjɛ ninnu fɛ ka kɛ furumuso ye ne m'e ka kuma faamu sunjɛ ba wa tari sunjɛ ba dɔ sunjɛ ba dɔ kɛ ba ye ni denkura kɛ ni ba ye ni denkura ma sɔn ne ka don sunjɛ ninnu fɛ bolo ko furu bɛ bɔ to ne yɛrɛ bɛ fɛ ka jigin e la mun ko la dun ne b'e ɲininka o sunjɛ ninnu ka du kɔnɔ maa joli de bɛ yen kɔni ka ca maa kelen kama e bɛna sunjɛ ka layidu bɛɛ fili fiɲɛ fɛ maa kura nalen n ko sunjɛ e bɛ ka badenkura min fɔ nin n k'o ye du muso laban de n bɛ min f'i ɲɛna kana tugu mɔgɔ kuma nɔfɛ gansan dɛ ji ne ye ka kuma faamu koyi ne ye ta fan ye nka mɛ e de tɛ ka ɲini ka ne faamu e bɛ ka o maa kelen min fɔ nin o maa kura min fɔ nin e bɛ ka ɲina k'a fɔ k'o ye kɔɲɔmuso de fana ye ka fara o kan an ka kɔɲɔmuso i bolo de dusu la i hakili latigɛ nin na pewu i b'a dɔn kɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan fɛn kelen min bɛ se k'e tilan na o dan ye banko de nɔ tɛ e kɔni sigilen kun wa o latigɛra dana i ka tigɛ na hali ni sunjɛ ma sɔn ne b'a diyagoya a bɛ don a da fɛ i hakili latigɛ ya mɛn o kɛn'i jɔrɔ yɛrɛ badenkura tɛ yan e k'o tɔn o ɲɛ b'anw kɔnɔ n'o dɔrɔn de ye jɔrɔla koyi an ka taa sunjɛ bɛ mɛn k'an kɔnɔ